Karamɔgɔ bɛna baara daminɛ. Ah, merci. Sababu ye ka diɲɛ baro dɔ bila dɔ la ka o ko tɛmɛ i tulo kan tile 40 kɔfɛ Ala mago t'i ka foyi la. Wa an bɛ sɛbɛ kɛnɛ de kan sisan. Depuis dugu jɛra an b'an yɛrɛ sagona kow la. Wa an k'a lajɛ Ala ta ye waatinin min ye an k'o bonya ka barika don o la. O de bɛ mɔgɔ. Naam. Aw bɛ ŋaniyaw siri. O ka kan. An bɛ fatiha ta ni ka baara daminɛ. O sɛbɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ami. بسم الله الرحمن الرحيم. Ami. الحمد لله رب العالمين. Ami. الرحمن الرحيم. Ami. مالك يوم الدين. Ami. إياك نعبد وإياك نستعين. Ami. اهدنا صراط المستقيم. Ami. صراط الذين أنعمت عليهم. Ami. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد. Ami. الفاتح لما أغلق. Ami. والخاتم لما سبق. Ami. ناصر الحق بالحق. Ami. والهادي إلى صراطك المستقيم. Ami. وعلى آله حق قدره ومقداره. Sare. A bɔra tiɲɛ ka taa. A dabɔra kun. Sira b'i bolo. Walasa asilamɛw. Naam. An sigira hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la. Ami. Labanko ɲuman, Ala k'a d'an ma. Ami. A fɔlɔ n'a laban, Ala k'a ɲ'an bolo. Ami. An ka jamana Mali, Ala k'a kisi. Ami. An bɛ mara min na Balinko, Ala k'a taa ɲɛfɛ. An Ami. bɛ kɔɲɔ min kɛnɛ ka furu, Ala k'a ni si bɛn ani Ami. kɛnɛya bɛn. Den barikama, cɛ n'a muso caman, Ala k'a nɔgɔya u ye. Ami. U bɛ min fɛ tigitigi, Ala k'a d'u ma. U bɛ sira min ɲɛ, Ala k'an n'u bɛɛ kisi o ma. Ami. Kira bonya kama, sɔrɔ rasul. Wasalim. Sare. Wa fara n'an ye. O kɔ, asilamɛw, n'an bɔra yen, Naam. bi ni Ala sɔnna ka bɛn le 10 avril O yɛrɛ don. l'année 2020, Kojugu. an bi Joyila mara kɔnɔ. Tiɲɛ. An bɛ Wakɔrɔ bugudaw la. Siga t'a la. Sajobugu. Walahi o yɛrɛ don. Sangare. Bi wulada in na, an nisɔndiyalen bi yan. Naam. An fari foninen bi yan. Kojugu. Ala ka hɛrɛ kɛnɛ, Ala Tiɲɛ. ka wasa kɛnɛ, Amiya. n'o de ye an balimakɛ, Ɔhɔn. a n'an jɛɲɔgɔnkɛ, Naam. a n'an sigiɲɔgɔn, Ɔhɔn. a n'an terikɛ, Ɔhɔn. ani an balima silamɛya badenya la, Kojugu. Sangare. n'o ye Burama Kulubali ye. Tiɲɛ. Ala fani siriyara kan. O kɛra. Bi y'a ka kɔɲɔ ye. Walahi. A ka muso fɔlɔ, Han. Sali Jara kɔnɔ. Sangare. An b'o kɛnɛ. A ta kelen kelen. Muso fɔlɔ. Tiɲɛ. Kana yɔrɔ mɔn dɔ da wala wala an ka taa. Muso fɔlɔ ye. Kana mɔn dɔ bila dɛ. Nin y'a ye numéro muso wani. Ayiwa. Muso numéro 1. Tiɲɛ. N k'an b'o kɔɲɔ kɛnɛ kan. Dɔgɔtɔrɔ a ta kelen kelen. Lala ni Ala ye an dɛmɛ, Ɔhɔn. an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan, n'a diyara la, Ala tɛna mɛn. Nin ye kuru wulilen ye sa o. An bɛ N'an taa. wulilen dɛ, Kojugu. ni min ye tulo kɛ, Sɔgɔ sɔgɔ. kojugu don dɛ. Sangare. Ala k'aw koɲɛ nɔgɔya. Ami. Bi an balimakɛ, Ɔhɔn. ani an denkɛ, Naam. a n'a ka garibukɛ, Ɔhɔn. n'o ye Badara Ali Sangare, Sajɛ jɔ. diinɛ nbamuru, Ɔhɔn. Sɛfululayi, Sangare. Moriw ka jakuma wara. Ee dɔgɔtɔrɔ. Badara Aliyu mankan don. Sangare. Moriw ka dalolicɛ mori, Tiɲɛ. mori minɛ mori, Ɔhɔn. cɛ min bɛ Ala ta fɔ, Dɔgɔtɔrɔ. a jigi dalen kɔ Ala kan, Kojugu. a sɛmɛnen kɔ Ala la, Naamu. ka bɔrɔntɔ ka sunɔgɔ. Sangare. A ba wa den. ليس الفتى من يقولها أبيب، إنما الفقور أو الفتى من يقولها الناس. Sangare. A dɔgɔtɔrɔ. L'homme n'est ni son père, ni sa mère, ni son maître. L'homme n'est que soi-même. Sangare. Ko cɛ ti kuma cɛw cɛ la ko ale fa. Abada. Cɛ ti kuma cɛw cɛ la ko ale ba. Abada. Ba ni cɛ bi kuma a yɛrɛ yira cɛw cɛ la, a b'a fɔ ale yɛrɛ ye. Sangare. Tɛmɛ ɲɛ. Sadio Bugu mɔgɔw, nin ye Badara Aliyu ye. Sangare. A sigilen tɛ bɛrɛ ni ye, nka a ye min dɔn silamɛya don. Kojugu. Wa a bɛ min kan o ye silamɛya ye. Siga t'a la. Wa ala kama taama de y'an se yan. Kojugu. An balimakɛ an'an jɛɲɔgɔnkɛ ani n yɛrɛ burankɛ n'o ye Sumana ye, o y'an kanu ala kama. O balimakɛ n'a dɔgɔkɛ o ye Burama ye, o y'an kanu ala kama. O terikɛ o ye Jaja ye. Ninnu bɛɛ ye ne kanu ala de kama. N y'a kanu ala kama ka na n sen jɔ ala kama ka dugawu kɛ ala kama. Ayi mankan da. Dakuruɲɛ fila min b'an bolo, an b'a ɲini an badenw fɛ ka sabali u ka lamɛnni kɛ. Walahi u b'a faamu. Ni an sabalila, ɲinifɛn bɛ sɔrɔ. Kojugu. Kɔɲɔ tɛmɛnen kɔfɛ, nin ye souvenir belebeleba de ye. Min ɲɔgɔn tɛ Nka sɔrɔ. n'a ma se ka kɛ k'a ɲɛ dɔrɔn, kɔɲɔ ye fila hɛrɛ man ca. Ayi. O tuma sali kɔɲɔ ye kelen ye, a ye to an k'a kelen ɲuman kɛ. Kojugu kɛ. Ɔ ne bɛɛ y'i ta kɛ, a tɔ tora ne yɛrɛ ta ye. Tiɲɛ. A y'a to n ka n ta kɛ. Sira b'i bolo. Bada uzu billahi asami mina shaitan rajim. An bɛ daga ɲini ala faama fɛ. A ka ne n'aw kisi ka bɔ shaitana tɔɔrɔ ma. O min kɛra farala kelenfɛn ye ala fɛ. Ka bɔ a ka nɛɛma bɛɛ la. Pewu. Ka taa kuma mɛnna. Ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma. Ami. N'an bɛ gɛlɛya n'an bɔra yen. An bɛ foli ɲɛsin an ka Wakɔrɔ dugutigilakaw ma. A n'o ka kan. An b'an ka alimamiw fo. An b'an ka diinɛ tɔnw fo. Tiɲɛ. Wakɔrɔ a n'a buguda bɛɛ. Kojugu. Sajobugu mɔgɔw fana an ka foli b'a dugutigi ye. O n'o ka kan. An ka foli b'a ɲɛmɔgɔw ye. An kɔrɔ minnu bɛ yen an ka foli b'u ye. Tiɲɛ. An ba minnu bɛ yen an ka foli b'u ye. O kɔfɛ fana Jaralakaw an b'u fo. O n'o ka kan. U y'u den d'an ma furu la. An y'a minɛ n'an bolo fila ye. Kojugu k'a b'an bolo. I muso fa o y'i fa ye. I muso ba o y'i ba ye. I muso dɔgɔnin y'i dɔgɔnin ye a bɛɛ de ye kelen ye. Kojugu kana yɔrɔ. Jaralakaw y'an kɛ kelen ye. Aw ni ce. An y'a den minɛ n'an tɛgɛ fila ye. A ye dugawu k'an y'a mara cogo la. O n'o ka kan. Wa ni ala sɔnna fana an b'an seko kɛ k'a den mara. Kojugu nin mana. An bɛ Jaralakaw fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn ka dugawu k'u ye. Mɔgɔ o mɔgɔ y'a den d'i ma i t'a sara sɔrɔ. Ayi. A tigi y'a ɲini k'i ka du jɔ. A y'a ɲini k'i bonya. A y'a ɲini k'i kɔrɔta. A y'a ɲini k'i yanga. Walahi. Ni muso t'i bolo i ka ko man ɲi dɛ. Ayi. Sabu e ka yaala ka diɲɛ filɛ bani e ka alimamu filɛ ka taa. Kuma dɔw la cɛ kana alimami a ye. Ayi. Muso tɛ kulonkɛ fɛn ye. Muso ye ko asulu de ye. Tiɲɛ. Ni dugu bonyana a bɛ fɔ ko duguba. Tiɲɛ. E delila ka dugu dɔ mɛn ko dugufa. Ni wari cayara a bɛ fɔ wariba. Kojugu. Wari fa e y'o mɛn A wa? tɛ wari la o. Baji e ye faji mɛn. Ayi fa t'a la. N tɛ bafulu wa? Kojugu. E ye fafulu mɛn. Ayi m'o ye ba. Baraji e ye faraji mɛn. Ayi. Barada e ye farada mɛn. Ayi. Baw ni fɛnw man kan. A fa t'a la. Ala tɔgɔ ba e y'a mɛn ko ala tɔgɔ fa. Ayi fa t'a la o. A dɔgɔtɔrɔ a ta kelen kelen. A furakɛ. Cɛ a ye saba kelen di yan dɛ. A ye sɛfa kelen di yan dɛ. Ayi. I t'o fili y'a yɛrɛ la yan. A ye baba kelen di yan dɛ. A ye bafa kelen di yan. Ayi a bada. Wa n'i ye bakɔrɔni 100 sa n'i y'a mara san 100 ni dɔ ma se ka bɔ a la foyi tɛ fara a kan. Ayi. Nka bamusonin kelen dun. O bila o cɛla yan. Baara O y'a ɲɛnabɔlen ye. U ta. Ba ye Sangare. k'i bonya ka danaya da i kan ka mɔgɔw da i la muso de b'a kɛ. Kojugu. Bamakɔ bi ni muso t'i bolo hali luwanse sɔrɔli kɛra baara ye. A bada mɔdɛli la. Sabu cɛgana ka minɛn bɛɛ bɛ kun manaforoko la. Kojugu. A bɛ se ka taa waati bɛɛ. Ayi mankan da. Nka musotigi tali ma nɔgɔ ten dɛ. Ayi. O tuma muso de b'an bonya, muso de b'an kɛ danayamɔgɔ ye, muso de b'an kɛ mɔgɔ sɛbɛ ye, muso de b'an kɛ dawulatigi ye. Fɛn min b'i bonya n'i ye kuma kɔnɔ i b'i dɔgɔya dɛ. Kojugu kɛ. A Sangare. Ala k'an mago ɲɛ. Ayi. Dakuruɲɛ fila min mana nɔgɔya an ma, n'Ala sɔnna a bɛn'o mɛn. Kosɛbɛ. N'an bɔra yen, an bɛ foli ɲɛsin an jatigiw ma. O n'o ka kan. U y'an bonya ani kɔɲɔcɛw. An ka foli kɛ kɔɲɔcɛ bɛɛ lajɛlen ye. Tiɲɛ. Ka dugawu k'u ye k'a ɲini u fɛ. Komi nin ye dɔ kɛ n ye, an k'an gɛlɛya an ka dɔw fana sogolo ka bɔ yan. Tiɲɛ. Kɔɲɔ dɔ mana kɛ, a ye dɔ wɛrɛ sogolo o yɔrɔ la. Tiɲɛ. N'an ma dɔ sogolo an bɛ fama ɲɔgɔn ma kosɛbɛ. Kojugu kɛ. Jaralakaw y'o dɔ d'an ma. O jaralaka minnu bɛ yan, u yɛrɛ k'u ɲɛ bibi bi n'u ye dɔ ye, u k'a ɲini an fɛ. U taa n'o ye. An b'a di. Sɔgɔsɔgɔ. Walima minnu fana bɛ na jaralaka tɔ minnu bɛ yan, e yɛrɛ min ye fan ye, e yɛrɛ k'i ɲɛ bibi bi ni min y'i ja, o yira fana. An b'o di an b'o di ma. Kojugu. A ye to ka furu sogolo furu yɔrɔw la. Kojugu. O baraji ka bon kosɛbɛ. Siga t'a la. An kana kɛ kuran kelen da ye dɛ. Ayi. E yɛrɛ ka dɔ ɲini cɛ. An bɛ mago bɛ dɔ la. Kojugu. Hali n'a ye kelen di jiji ma. O bɛ jɔ yen o. Sɔgɔsɔgɔ. A bɛ nɛgɛ yɔrɔ dɔn. Alhamdulilayi. Ala k'a nɔgɔya. Ala. Nka cɛ caman bɛ siran muso ye dɛ. Ee i y'o fɔ kun wa. Muso fila furuko ye. Ayiwa. U siran bɛ min ye, u bɛ siran min na. O b'a la. I da sera bana ma N sisan. bɛna se bana ma sa. Kojugu kɛ. Ala k'aw minɛ kɛ. Ami. Kira sɔlɔlahu alaihi wasallam a ko muminu ni Muhammadu b'aw ma a ye muso caman furu a ka den caman sɔrɔ walasa lahara dɔ ni Muhammadu ma mando ka caya. Ni kafiri ye muso caman sɔrɔ, n'a ye den caman sɔrɔ, an b'a jigiya olu ye kafiri denw ye. O caman ye kafiri cayalen ye. Ni silamɛw ye muso caman furu ka den caman sɔrɔ, an b'a jigiya olu ye silamɛdenw ye. O silamɛya cayalen de. Nka silamɛw ka taa muso kelennin da k'a sɛbɛn ko monogami. I bɛ pili bila min. An bɛɛ bɛna n ta. An bɛɛ bɛna n'an ɲɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ ye monogami sɛbɛn diɲɛ da ni bi cɛ Mali la yan, a bɛɛ malo la. Kojugu kɛ. A ye kelen yira min ye wasa sɔrɔ. A tɛ yen. M'o ye ba. N'i y'a sɛbɛn monogami, ni denko gɛlɛya m'i ka muso sɔrɔ, i b'a sɛbɛn monogami, i n'i ka muso tɛna bɛn. I b'a sɛbɛn monogami, i n'i ka muso tɛna ɲɔgɔn faamu fiyewu. I b'a sɛbɛn monogami, muso in bɛ tila k'i tɔɔrɔ k'i ɲani. Parce que mɔgɔ o mɔgɔ Ala ko ka min dabila, mɔgɔ o mɔgɔ ko k'o kɛ, i bɛ lebu sɔrɔ. Ala ko ka min kɛ, mɔgɔ o mɔgɔ k'o kana kɛ, lebu b'i ɲɛ. Ala ko an k'a ta. Aw ka faamaw ko monogami, olu sɔrɔ k'o sɛbɛn ko monogami, ko na ko da kama sigi. Mɔgɔ tɛ se k'a sɛbɛn. N'i tɛ fɛ ka muso wɛrɛ furu kelen kɔ, a sɛbɛn polygame i ka da kelen na. A banna. Ala t'i malo fiyewu f'i ka kuma. Nka n'i ko n ti dɔwɛrɛ fɛ nin kelen kɔ, k'o ka di i ye, walima k'i bɛ ka siran o ɲɛ, Ala t'i fa abada f'i ka hali tan da. Kojugu kɛ, Sangare. A dɔgɔtɔrɔ. A ye musow furu dɛ. An b'u ta. A ye musow furu. Kojugu. Ni musow ma furu gɛlɛya ti ban. Ayi, muso ka ca. Ni musow ma furu jamana ɲɛli ti ban. Abada. L'année 2007 o tɛmɛna a mɛnna dɛ. Mali Mali bila la a lajɛra ko cɛ kelen o cɛ kelen muso 7. O bɛɛ la muso tɔw bɛ yen lakana tɔw bɛ yen. Allahu akbar. Muso 7 ko n'o ni Mali cɛ tilara ka muso tila tila cɛw la. An bɛɛ bɛ 7 sɔrɔ a k'u to lamɔ ni lakana tɔw. Kelen kelen b'an bolo. Tɔw bɛ min? E ka don du kɔnɔ bani. A yɛrɛ ka du kɔnɔ denmisɛnnin min y'o ka taa ni cɛmannin ye. Kojugu. Ka b'o yɔrɔ la ko dɔ bɛ yen. Musow ka ca pour que jamana gɛlɛya ka ban fo jɛnɛya ka dabila. Kojugu. Ko jɛnɛya tɛ dabila bada fo furu de ka kɛ. Tiɲɛ. Mais cogo di e kelen bɛ t'i sigi kun ko dɔ wɛrɛ ka na e ye jɔn ye? Aa ayiwa. Denmuso bɛ to a ka so. Sangare. A ye to an ka furu kɛ. Furu de bɛ mɔgɔ barika. Kojugu. Balimaw ko a ye to an ka furu nɔgɔya. Ni furu nɔgɔyara dugu o dugu la, Ala bɛ barika don a denw. Ayiwa. N'anw fɛ yan muso kelen miliyɔn kelen. Kana yɔrɔ mɔn dɔ da wala. Muso bɛ d'i ma don min k'a daminɛ woro ta don fɔlɔ la ka na bila kɔnɔ kɛlɛ la dunanw ka taa so i bɛ dépense min kɛ walahi balimaya a ka ca 1 million ye. Allahu akbar. Dumuniw ni kirikarakiriw a fɛn bɛɛ miliyɔn kelen a ko. Tiɲɛ. Anw fɛ balimaya furu ka gɛlɛn n'anw fɛ balimaya jɛnɛya ka nɔgɔ fɛn bɛɛ. N'i wulila jɛnɛya la balimaya i bɛ bonya. Allahu akbar. Anw ka mɔgɔw tɛ min fɛ o de ye so ye. Ayiwa. N'i nana sonyali la k'e sɔnna ka sonyali kɛ mais jɛnɛya kɛra komi laada. Allahu akbar laada man ɲi. N'i wulila furu la i bɛ ɲininka k'i sɔgɔbɛ sɔgɔbɛ a bɛ mun baara la a bɛ jumɛn a bɛ jɔn ka so ye k'a bɛ luwanze la e k'o sodorobugu ye dɛ. Luwanze sodorobugu e ba ma wolo luwanze la yan. Kojugu buguda la. I fa ma i ba furu luwanze la. Kojugu. Sangare. Adamaden k'a yɛrɛ dɔn dɔrɔn o ye mɔgɔya ye. Kojugu. A ye furu nɔgɔya ɲɔgɔn bolo. O ka kan. Mɔgɔ si tɛna an ka jamana jɔ n'an yɛrɛ tɛ. Tiɲɛ. N'an y'a gɛlɛya ɲɔgɔn bolo an y'o k'an yɛrɛ la dɛ. Siga t'a la. A ye furu nɔgɔya n'o kɛra denw bɛ barika. Sangare. An ka furu nɔgɔya an ka furu nɔgɔya. Walahi. Mais bi furu de jacira a dɔn dɛ. A si dɔn dɛ. Wa furu kɛra komi jagokun. Tiɲɛ. Jagokun. A kɛra komi jagokun. A ka jugu n'o ye. Wari bɛ sara i bɛ wari ba sara muso la. O muso bɛ taa Bamakɔ wari ɲini. Allahu akbar. Walima jamana la. Ka taa kɔnɔ ta ka na ni den ye. O bɛɛ la k'o bɛ tila k'a d'i ma ko balimaya ka gɛlɛn dɛ. Balima furu ka gɛlɛn dɛ. An n'a a balimaw ye balima ye dɛ. An bɛ sigiɲɔgɔnma na dɛ. Wali den bɛ ne ka du kɔnɔ ko ne k'o minɛ ko sigiɲɔgɔnma tɛ. Ayi. Jamana den. Jamana den don. O denw de kɛlen bɛ k'an ka du halakiya. Kojugu. An b'a ɲini an faw fɛ k'a ɲini an baw fɛ. A ye furu nɔgɔya. Ayi mankan da. Jamana gɛlɛya ka nɔgɔya. Kojugu. A ye furu nɔgɔya. Jamana tɔɔrɔ ka nɔgɔya. Ni furu ma nɔgɔya gɛlɛya ti ban. Ayi. Kira sallallahu alaihi wasallam. Wasalim. A ye hakɛ 5 fɔ. O hakɛ 5 ye wajibi ye cɛ ni muso kan. Kojugu. N b'a ɲini cɛ minnu sera furu ye. Ani muso bɛ minnu bolo. Ani muso minnu bɛ yen a y'a tulo majɔ a ka nin 5 lamɛn. Fɛn 5. Kira ko fɛn 5. Ko wajibi don muso ni cɛ 2 bɛɛ kan. N'a fɛn 5 kelen y'a jɛ. Ala ka furu dabila. Pewu. Nafa t'a la bilen. 5. O dɔ b'a man ja dɛ. Allahu akbar. N'o 5 fɔra sisan. E yɛrɛ bɛna ye e den bɛɛ révélé quoi. Kojugu kɛ. Ala ko tɛ o bɛna fɔ sisan. A bara ti ala ta. Kira ko fɛn 5. O wajibi bilen cɛ kan. K'a kɛ muso ye. Fɛn 5 o wajibi ye cɛ kan. K'a kɛ muso ye. 5 o wajibi muso kan. K'a kɛ cɛ ye. Sangare. C'est-à-dire hakɛ 10 bɛ cɛ kan. K'a kɛ muso ye o ko tɛ. Ayi. 10 bɛ muso kan. K'a kɛ cɛ ye o ko tɛ. Ayi. Mais nin hakɛ 5 de ye wajibi ye u 2 bɛɛ kan. Kojugu. A tɛmɛ nin sa a tɛ ka. A fɔlɔ fɔlɔ kanu. L'amour. K'a ka ɲɔgɔn kanu. O banna furu kɔnɔ. Ayiwa. Ni cɛ ni muso ma ɲɔgɔn kanu a ti foyi sɔrɔ min tɔgɔ ye den ko bɛ kanu. Wa den man ja bilen. O de an denw fila bolo. Rebelle don. Kanu. Muso ka cɛ kanu wajibi. Cɛ ka muso kanu wajibi. K'a fɛ. K'i muso fɛ, k'i muso fɛ. F'a ka dɔn i b'a fɛ. Muso k'i cɛ fɛ, f'a ka dɔn i b'a fɛ. N'anw fɛ muso min bɛ cɛ fɛ, u b'a fɔ ko muso y'o cɛden. E dangaden, e yɛrɛ tɛ muso cɛden ye. Kojugu kɛ. Mun y'i sɛgɛn ni cɛdenya tɛ? O don. I bɔra yan. Ayi. E sera yan cogo di? Ayiwa. Cɛden. O kelen don. Sangare. Mun ye t'a nɔfɛ? Musoden. O kelen don. Ayiwa. A bara ci. An fa diɲɛ bɛɛ ye cɛden ni musoden fo n'a kɛra an fa Adama. Sangare. A tɛmɛ ɲimisɛ. Nka a bɛɛ ye cɛden. E de b'a ɲɛ dɔn. Ani musoden. A tɛ ne k'a d'a ma. Ko muso ka cɛ kanu. A ka kɛ cɛ fɛ. Wa n'i kɛra mɔgɔ fɛ a tɛ min fɛ. I ti k'o fɛ. Ayi t'o fɛ. N'i kɛra mɔgɔ fɛ a bɛ min fɛ. I bɛ k'o fɛ. Walahi. N'anw ka muso bɛ taa tugu i jugu fin de la. Kojugu. O y'a teri ye. O teri fa. O y'a kɔnɔfɔ ɲɔgɔn ye. I jugu fin. Tiɲɛ. I kabako ye dɛ. I ka du gundo bɛɛ bɛ maa min tɛgɛ kɔnɔ. A bɛ tugu o de la. Kojugu. A dɔn. Tiɲɛ. N'u ye muso muso jugu. Siga t'a la. Muso min ko ko Ala ye muso bɛɛ ye. Kira ko k'o de ye muso ye muso min. Cɛ bɛ kan ka kulo bɔ k'a bɛ ɲini ka n faga. Cɛ somɔgɔw bɛ kan ka kulo bɔ ko muso ɲɔgɔnna tɛ du kɔnɔ yan. Kojugu. Kira ko k'o de ye muso la juguman da ye. Alahu akibaru o cɛyara muso rɔ bi dɛ. Ni e wulila dɔrɔn i fa ko ko nɛgɛ i tɛ don buramuso la dɛ. N buramuso bɛɛ la jeli ka ɲɔgɔnna t'a la yan dɛ. A b'o fɔ k'o tanu kosɛbɛ. O b'a sɔrɔ jeli ka bɛ ɲini k'i fa sɔrɔ. Kojugu kɛ a Sangare. I terikɛw mana na u b'a fɔ cɛ an ka muso i tɛ don a la dɛ cɛ. Ko mɔgɔ sɛbɛ don dɛ. Ko hali ni tɛ ani n'a nana a b'an bɛɛ bisimila ye. Ko maa ɲɛnama don. Ayiwa. Karisa bɛ ɲini k'i fa. Tiɲɛ. O mɔgɔ faga la. Sangare. A tɛmɛ ɲɛmisɛn a tɛ ne kan. An ka muso caman bɛ ten dɛ. Kojugu. Musow bɛ tanu mɔgɔ wɛrɛ fɛ mɛ cɛ t'a tanu. Ayi. Parce que min b'a la o tɛ ɲuman ye mɛ mɔgɔw t'o dɔn. Abada. O de la a kira ko mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ ka muso tanu. Ayi. Ko muso cɛ de bɛ se ka muso jogo fɔ. Siga t'a la. Fɛn fɔlɔ min ye wajibi an fila bɛɛ kan. Ko an ka ɲɔgɔn kanu. O ka kan. Burama ni a ka sali. Wajibi bilen kira ko ten. Ko ni kanu banna ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka ɲɔgɔn labila. Pewu. Baara tiɲɛna. A bɛ min sɔrɔ o kɔfɛ k'o ti kanu abada. Ayi. Wa n'i ma kanu i ka foyi man ɲi. Abada. O ye fɔlɔ fɔlɔ ye. Numéro 1. A filanan. Danaya. Ayiwa. La confiance. Ee baara tiɲɛna. Danaya. Danaya ayiwa. Danaya de bɛ kan ka ba bi. Tulo b'a la sa. Pewu. Ni danaya banna furu la a bɛ den min sɔrɔ o tɛ danayama ye. Ayi. Ni danaya banna furu la a bɛ den min sɔrɔ o tɛ kɛ danaya fɛn ye. Ni danaya banna furu la kira ko Ala k'a dabila. Pewu. Tiɲɛ. Danaya. Sangare. Danaya. La confiance. Sangare. Nka muso b'i bolo so kɔnɔ e furumuso de don jɛnɛya b'i k'o f'a ye ka du kɔnɔ ye e yɛrɛ t'o kalama. Ayi. Danaya bɛ min? A banna. Muso b'i bolo so kɔnɔ e mana gundo o gundo kalifa la a bɛ bɔ ka taa sigiɲɔgɔn du kɔnɔ ka t'o bɛɛ lakale ye danaya bɛ min? O banna. Danaya. Ni danaya banna a ni ɲɔgɔn cɛ Ala k'a dabila. Waati foyi sɔrɔ min bɛ kɛ danaya fɛn ye. Ayi. A ye jaabi minɛ kosɛbɛ. Tɛmɛ ɲɛmisa. Danaya cɛw ni tigɛ ni min sera dɔrɔn bɔ yan dɔrɔn t'a labila. Sira d'a ma. N'o tɛ walahi n'a ye min sɔrɔ danaya mɔgɔ tɛ. Ayi a bɛɛ zoro. Wa n'a fɔra i tɛ danaya mɔgɔ ye fɛn bɛɛ b'i la. Kojugu kɛ. Danaya. Musow da i cɛ la. O ka kan. Da i cɛ la. Ayiwa. N'i tigɛ n'i cɛ la dɔrɔn hali k'i ka furu sa. A ma da ɲɔgɔn na bi. Wa danaya bɛrɛ de kɛ mɛ ka ala. Kojugu. O ye a filanan ye. Tiɲɛ. Danaya. Ayiwa. A ma a sabanan. Naamu. Ko hinɛ. Hinɛ tɛ furu o furu la Ala k'a dabila. Ayiwa tɔ bɛ ka fisa. Ni hinɛ t'a la aw denw de bɛ kɛ bandiw ni rebelles mɔgɔ fagalaw. Alahu akibaru. Hinɛbali jugu. Tiɲɛ. A bɛ mori jugu minnu ye mɔgɔ faga la a bɛɛ ye muso min ni cɛ min tɛ hinɛ den ye. Tiɲɛ. O don de ye moriya. Ayi man ka da. E bɛ karamɔgɔ hinɛbali min ye muso jugu ni cɛ jugu den ye. O kɛra karamɔgɔ jugu ye. Walahi. Faama jugu e bɛ faama jugu min ye o muso jugu ni cɛ jugu den ye hinɛbali. Siga t'a la. O den tɛ n o bɛ hinɛ bilen yan. Ayi. Sangare. A dɔgɔtɔrɔ. A bɛ mɔgɔ jugu o mɔgɔ jugu a bɛɛ ye hinɛ da den ye. Kojugu kɛ. A ye hinɛ ɲɔgɔn na. A kɛmɛ ɲɛmisɛnya. Fila n'i ye den o den sɔrɔ a fɛ. A bɛɛ ye bandi ye ni gɛlɛn da. Tiɲɛ. A Sangare. E b'a ye a fɔ ko mɔgɔw taara juru da mɔgɔw ɲɛ k'u kan ci. K'u kunkolo ci. K'u faga k'u ka moto minɛ. E yɛrɛ bɛ kabako a bɛ se ka kɛ cogo di? A ba man ɲi. Wa dɔ wɛrɛ tɛ dɛ. A bɛɛ ye hinɛbali den ye. Kojugu kɛ. Hinɛ tɛ furu o furu la a tɛ foyi sɔrɔ yen. Ayi o ti hinɛ mɔgɔ la o. A b'a jaabi kosɛbɛ. An ka ɲɛ dɔ la la. Sabanan ko ka hinɛ ɲɔgɔn na wajibi. Tulo b'a la o. Ka hinɛ ɲɔgɔn na. Naamu. Hinɛbaliya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ ten. Ayi. Muso n'i ma hinɛ cɛ la walahi i bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ a bolo a bɛɛ ye fu ye. Siga t'a la. Bon anw fɛ Banikɔ yan. Naamu. Defo dɔw de b'anw na yan. Olu dɔw ka bon dɛ. Kala. Banikɔ ka muso ka minɛ ka bon n'a cɛ ye. Ee y'o fɔ kuma. Bilahi. Ayiwa i ye bana. Sangare. Ayiwa. Banikɔ ka muso ka tasani ye bolo. A ka bon cɛ ye. Ee. Banikɔ ka muso den ka bon cɛ ye. Jɔn y'a san d'i ma? Banikɔ ka muso ka baara ka bon n'a cɛ ye. Ayiwa. A baara baara banna. Tasa. Naamu. Tasa ye mun ye? Zoro don. I tɔgɔ ni sɛbɛn tasa ka jeli ka watara ni mun ye? Foyi. Tasa ko ye mun ye? Tasa ye mun ye? Sangare. Tasa minɛ ye mun ye? Mais a tɛ ko cɛ si la cɛ dɔgɔnin dɔ ka cɛ muso ka minɛ ta ka sigi ta la. Ee tabali kabini a tɛ kulu dɛ. Tabali kabini. I bɛ se an ta. Aa bilisi bi a bɛ dɔgɔya dɛ. Kojugu kɛ. Munna? Minɛn fana de ka bon u bolo ni cɛw ye. Kojugu. U ɲinɛna cɛw kɔ. U y'u mago don u yɛrɛ magomafɛnw na. Tiɲɛ. Muso ka baara ka bɔ a bolo ni cɛ ye. Muso min bɛ jardin sɛnɛ a ka jardin ko a bolo ni cɛ ye. Min bɛ lɔgɔ ɲini a ka lɔgɔ ɲini ka bɔ a bolo ni cɛ ye. Min bɛ taa kɔrɔ labɛn. Wa muso den ka d'a ye ni cɛ ye. E taara nin den yan fɛ yan. Ayi abada i kelen nana o. Ko maa ne sigi ma n denw kɔrɔ. Ne tɛ ko cɛko tɛ n tɛ bilen dɛ. Muso muso y'a sigi denw kɔrɔ ko cɛko tɛ i ta cɛ la. Sira ayi hali ma taa i ta cɛ la i den tɛ se kɔ. Abada. Sabu i denw danga b'u kɔ. Kojugu kɛ. I n'a kun ye cɛ ye i b'i sigi cɛ de kɔrɔ. K'i sigi den kɔrɔ den ye mun ye. Den bɔra cɛ la fana. N ko den ye furu kɛlen kɔ a ye nin sɔrɔ yan. Kojugu kɛ. I n'o kun ye min ɲininka kɛra o kɔ. Muso y'a fa bila k'a ba bila k'a somɔgɔw bila k'a ka dugu bila ka na e ka so. Ka dɛsɛ k'i bɔ yen. Ko den. Ne kabako da ye. Aa ka jugu n'o ye. O tuma ko an ka ɲɔgɔn kanu. O ka kan. An ka hinɛ ɲɔgɔn na. Naamu. An ka den ɲɔgɔn na. Ko a ma a naani na. N'an muso ni cɛ ka ɲɔgɔn bɔ yen. Mais o kɔrɔ tɛ ko cɛ k'i suturu muso ye. Ayi. Kana muso lebu. Kana muso labila jɔ mɔgɔw ye. Kana muso gundo bɔrɔtɔ. O ye muso bonya ne ye cɛ fɛ. Kosɛbɛ. Mais muso ka cɛ bonya ye jumɛn ye? Muso ka cɛ bonya kumakan na ani kɛwale bɛɛ la. Baara banna sisan. Mais anw ka muso la kɛwale. Ani muso taara ji sigi ɲɛgɛn la. A bɛ n'i sigilen to so kɔnɔ ko cɛw t'i ko. A b'a kalan ka taa ko t'i ko. T'i ko. N'i ko jɔnni ko he. T'i ko he. Ni e nana ne gɛn bi ko he. Ne dun ka fisa e fa n'i ba ye. O de y'a to i bɔra a ka so ka na ne fɛ yan. E fa n'i ba tɛna kɛ kururu ye. Ko he. T'i ko. Walima ko ji sigi ye. Muso ɲuman bɛna suturu cɛ kɔrɔ de. K'a fɔ a ye ko ji sigira hɔrɔnmuso ɲɛnen. N'a nana ni kɛwale bɛɛ lajɛlen la. N'a ye ji sigi ɲɛgɛn na cɛ tɔgɔ la i bɛ n'i suturu bonya na k'a fɔ a ye ji bɛ ɲɛgɛn na. Ayiwa o yɛrɛ dɔgɔ ye. N'i ye dumuni sigi i suturu i ka dumuni yira a la. Mais anw ka muso ka dumuni ko fɛn fɛn. Ayiwa. Muso dɔw ka to tobi ye kɔnɔna juguya yɛrɛ de. Tiɲɛ. Aw ka kɔrɔ yan. An fɛ yan kɔni. Alahu akubar o kafiri. A tɔ dɔw bɛ yen. A tɔ dɔw bɛ yen kabako don dɛ. I b'i bolo don i da kɔnɔ k'a don na la k'a laban laban. Ka kali da la. K'a la k'a laban laban. N'a yɛrɛ ye sɛ min ye gana don wa buguna don wa misirabulu don wa i t'a dɔn. Ayi. Ne ji bɛ kelen tɛ kelen. I ka muso. Zoro don. A muso dɔw ka dumuni tɛ kɔngɔ ma. Ayi. I ye sɛnɛkɛyɔrɔ de ye. Kojugu. Anw ka kɛlɛw de kan ka dun yan 11h. Mais muso min da bɛ mɔ yan don o don 14h mɔgɔ tiɲɛna don wa kafiri don. Sangare. 14h musonin bɛɛ bɛ janɛmɛ kɔnɔ. Kojugu. 10h ni 11h dugu la. Kojugu. Aw ka dugu laada ye dumuni mun midi la. E ka gwa kɛ o kɛ 15h. E ye mɔgɔ tɔɲɔna de ye. Kojugu. Bi tasuma banna bi o bɛ se ka kɛ. Mais e yɛrɛ ye o ye laada la e ka gwa yɛrɛ tɛ kɔngɔ mɔ e ye mɔgɔ fagala de. Sangare. Mɛ ɲimisɛ a tɛntɛ. Bon a dɔw ka dumuni tɛ se ka dun. Ayi. Ji bɛ kelen ta la. To ka maa komi siri. To bɛ ko mɔni. E ma kuru. Kɔnɔma ka kuru. Kojugu. U tɛ sɔn ka baara yɛrɛ kɛ bilen. Ayi. Nin bɛɛ ye kɔnɔna juguya ni ŋaniya juguya de ye. Nakɔ sɔngɔ nɔfɛ kɔni. Mago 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 u ka mago. U b'u bolo don kɔnɔ. N'u ye kiri tobi na rendez-vous en bas. I bɛ na kɛ kini na dɔrɔn min y'o dɔrɔn dugu ma. Kojugu. Wa a bɛ guwada la muso dɔw nɔgɔ n'o nɔgɔ da ye. Alahu akubar. A dɔw bɛ yen tanteni kelen b'a dɔw la. A bɛ kalo 6 bɔ bi. Zul kafa. O tan fɛn kelen ma falen fɔlɔ. Ayi. Faraka faraka tɛ i b'a fɔ mama sen. Sangare. Minnu sen pɛrɛnnen don. Ni kaba ye o tɛ dɛ. Nka minnu ta ye senkobaliya ni samaradɔnbaliya ye. Muso o muso sen pɛrɛnna ni sen pɛrɛn ye cɛ siyani. A jurumu fali tɛ s'a kɔrɔ. Ayi. N b'a fɔ n ko a tɔgɔ ye di bana dɛ. Ni bana tɛ samaradɔnbaliya ni senkobaliya ye muso o muso sen pɛrɛn. I sen pɛrɛn ye cɛ siyani siɲɛ kelen. A jurumu walahi fali tɛ s'a kɔrɔ. Ayi. Sangare. Jurumu b'a la maa t'o hakɛ dɔn. Abada. N ko ye sango bɛɛ fara fara. Sanga jɔni nɔgɔni. Nin dɔrɔn mun. Zoro don. A se bɛ wa an kana se dugu wolonwula dɛ. Ayi, a kana so. An k'an don A kana so fili dɛ. A kana so fili. Ne kabako dɔ ye. Kojugu. Wa gileki kelen b'a dɔn o gileki kana faralen don sa. Si bɔn bɔn fɛn potobada potobada. Sangare. Muso k'i ko k'i jɛ k'i pari a ka di cɛ bɛɛ ye. Anw ka musow tɛ sɔrɔ a bada. N'i y'u parilen ye w'a kɔrɔ yan. Aw jɔlen sugu ye sibiri don. Sangare. N'i y'u parilen ye kɔɲɔyɔrɔ n'i y'u parilen denkunyɔrɔ e y'u parilen la bi sa. Ko k'i yɛrɛ fɛn fɛn kɛ k'a sɔrɔ a dɔw ɲɛ kumunen don a dɔw dɔ bɛ saba bɔ w'a kɔrɔ yan fo ne ma tila yan. A ye finiw b'u bolo o ti don ni kɔɲɔdon ninnu ye. Kɛsu jula o bɛ don sibiridon fɛ o fɛ ani a tɔgɔ ye di kɔɲɔdonw fɛ ani denkundidenw. Mɛ a bɛɛ anw ka musow ko k'u jɛ k'u sigi cɛ kɔrɔ k'u pari. Ee ayi, o ka fisa o ma. Kuma ma ban dɛ. Anw ka musow ni i bɛ muso kelen furu yan n'o nin kɔ yan. I muso kelen tigi. I ni muso ti kɛlɛ don si abada. Ko jibɔ ko. Ayi. Nka ni muso kɛra fila ye dɔrɔn. Kɛlɛ bɛ na wuli ko jibɔ ko dɛ. A ti kɔn ka ji la dɛ. Ayi. A tɛ ta dɛ. A mɔgɔ tɛ ne bilen dɛ. Abada. A dɔ nin nana dɛ. A ka sira tɛ ne la dɛ. A ka sira tɛ se ka kɛ la o sabu e man ɲi. Ayi. Kira ko kisi n'a bɛ kira kan. Ko cɛ si ka n'i muso tanu i kelen muso tanu. Abada. Fo ka kɛ fila ye. N'a kɛra fila ye muso fɔlɔ in ka ɲa n'a ka tiɲɛ k'i m'o dɔn. Kojugu kɛ. E nin ye tiɲɛ dɛ. Tiɲɛ. Muso dɔw b'a fɔ ko muso ka taa ko foyi t'a la. Fɛn b'a dɔw la. Fɛn b'a. Fɛn b'a. N tɛ dɔ d'i ma joona. Dɔ di joona ka taa. Cɛ dɔ taatɔ voyage yɔrɔ la. Naamu. A ko a muso ma i bɛ dugawu kɛ ni n taara ni taama jara ni muso furu sa. Muso ko ala ka taama ja. Ala ka muso ko nɔgɔya. Baara yɛrɛ ka bon ne yɛrɛ ma. Ala ka muso ko nɔgɔya. Tiɲɛ. Cɛ ye telefɔni ci muso ma ko aa alhamdulilayi ko ne tɔ n ye muso sɔrɔ. Naamu. Muso ko alhamdulilayi. Ja ale tɛ alhamdulilayi dɛ. Ayi. Muso y'o don su bɛɛ k'a ma tuma. A bɛ bisimila la alhamdulilayi. Mun kɛra? Naamu. Cɛ fana ne tɔ de taara dɔ nakɔforo la. Ka namasa juba dɔ de bɔgɔti. Namasa juba dɔ. Naamu. K'a tigɛ k'a bɛn ni mɔgɔ janya hakɛ ye. K'a den ka don n'o ye so kɔnɔ su fɛ. Naamu. Ka t'o da dilan kan. Ka birifini bin a la. Ka kunkolo da kunkolo kɔnɔ. Naamu. Namasa ju. A ye kuma in lamɛn mana ko tɛ dɛ. Ayi. N mago bɛ fɛn dɔ la. Nafa dɔ b'a la. C'est-à-dire o kɛra min kɛ a taara muso kɔrɔlen kunu. A ko aa ko karisa ko dɔgɔmuso min kun fara n nana n'a ye. Tiɲɛ. A dalen bɛ so kɔnɔ komi an sɛgɛnna quoi. Naamu. O y'a sɔrɔ a ye muso sabara dɔ san. K'o bila da la. Tiɲɛ. Ani cɛ sabara cɛ sabara yɛrɛ ka sabara ye. Naamu. Muso sabara ye muso ka sabara ye. Kɔrɔmuso kura. Naamu. A ko a nana k'a bɛ k'a reposer k'a sɛgɛnnen don. A sɛgɛnna dɔɔnin. Ɔ mɛ ko sini sɔgɔma joona fɛ baara kɛcogo. I b'a kun a bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. O ka kan. Kuma in lamɛn dɛ. Cɛ wulila depuis 3 heures kuma. Naamu. Ka taa nin fɛn ye. Pour que o ka fɛrɛ baara ma quoi. Cɛ wulilen muso wulila depuis 3 heures kelen. Naamu. Ka yɔrɔ fura k'a ban pewu. 3 heures. Ka seri tobi k'o ban pewu. Naamu. Ni 4 heures cɛ k'o sigi. K'a suma k'a ban. Ka baara bɛɛ ban pewu k'i sigi. Tiɲɛ. Cɛ bɔra misiri la 5 heures tɛmɛnen. Naamu. Ka na ko e karisa ko e bɛ baara la k'e ma i dɔgɔmuso kun cogo di. A ko ko kɔkɛ dɛ. Ko ne y'a kunu. K'a ye ne fa neni ka ne ba neni. Allahu akbar. Cɛ ko ko k'e fa neni ka ba neni. Ko walayi ma furu sa n'o kɛ n kɛra. A ko k'o dun kɛra dɛ. I t'i jɔ i jɔyɔrɔ rɔ. Parce que o dun kɛra dɛ. Ko a nana masa don. A ko a y'a neni. A y'a nana masa don. Ayiwa o y'o neni. O y'o neni. Ayi. Abada. N'i ye furu tatɔ de ye. Tiɲɛ. Muso ɲuman ka dɔgɔ sa. Aa o man ca. Bon i t'i muso ka ɲɔ ta fiyewu fo filanan kan. Walahi. Filanan mana na dɛ. Ale tun bɛ fɛn o fɛn kɛ a b'a bɛɛ dabila. Tiɲɛ. K'ale ni dépense o ye sa n'o ni 200 b'o ɲɛ 1000 t'o ɲɛ bilen. Ayi. Tuma bɛɛ samara bɛ tigɛ. Olu b'a fɔ ko wa a ka fini a bɛ kɛ i n'a fɔ batiriji b'a sigiyɔrɔ la. Kojugu a b'a bɛ da. A bɛ i da f'i fo ka sisi da la. A tɛ se yen o ayi. Cɛ bɛ se. Musow bɛ fɛ de an kelen o kelen pour que k'an ta tiɲɛ. Walahi muso baden nɔ. N'i ye mobili kelen ta sisan. K'o bila wa kɔnɔ ni joli cɛ. N'i ko ko hali jisuma mananin kelen n'i y'o. Mankan. Panse bɛ sara. A bɛ sara o. Kojugu. N'i t'o sara i bɛ taa sen na. Siga t'a la. Nka ni mobili kɛra 2 ni 3 ye. Aa i b'i ɲɛmajɔ dɛ. An sigilen filɛ muso kelentigiw bɛ tigɛ wuli dɛ. A muso kelen tigi bɛ wuli. Muso kelen tigiw bɛ tigɛ wuli kɛnɛ kan. Muso kelen tigiw bɛ wuli. N bɛ bila tigi ye. A tɛ dɔw ta. O ba kɛ muso kelen tigiw ye. Minnu y'u tɛgɛ wuli. Parce que bɛɛ tɛgɛ ma wuli. Ayi. A y'a tɛgɛ wuli sen. Nin bɛɛ ye wuli. Muso kelentigi tɛ yan dɛ. Mali bɛɛ. Muso kelentigi t'a la. Min na muso bɛ se ka dɔgɔkun tile 7 kɛ ɲɔgɔn na. K'u ma kɛlɛ. Cɛ sabali la. Sangare o ka jan. E yɛrɛ ne tora yɛrɛ tɛ se ka wuli. Cɛ de bɛ sabali. Semaine kelen ka ca dɛ. N'o tɛ muso de bɛ kɛlɛ de jago k'i la kuma dɔw la. K'i sɔrɔ ja. Siga t'a la. Kelentigiw n'a kɛra fila ye dɛ. O de bɛ bɔ a la. Kojugu kɛ. I fiɲɛ ta dɔɔnin. Fɛn de bɛ taa yɛrɛ. Parce que n ka dalilu ye min ye. N'a kɛra sisan ko parce que muso kelentigi. N'i taara jɔla sugu la. I bɛ n'i da kɔrɔ. Kojugu. N'i bɔra fan na. I bɛ n'i ci a kɔrɔ. N'i kun nana Ngɔlɔbugu ci la. N'i nana i bɛ n'i da ale kɔrɔ. N'i taara Bamakɔ ci la ka na. N'i nana i bɛ n'i da ale kɔrɔ. Kelentigi t'o ye. Ale t'i valeur dɔn. Ayi. Mais n'a kɛra i bi yan wa i t'ale fɛ i bɛ dɔ wɛrɛ fɛ yen. Ale b'a labɛn a ka tu fila min mana na. A bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka se ka kɛ ja kɔnɔ a kana kɛ. Kojugu. Ni kɛlɛ kɛra o su fila la. O bi b'ale kan. Kojugu a b'a tile fali kan. Sangare. A dɔgɔtɔrɔ. Jama ɲɛmisɛn a da kelen kana jɔrɔ mɔgɔ dɔ la wala wala. Cɛ muso kelentigi i ti mɛn sila kosɛbɛ. Ayi. Sangare. Muso kelentigi ti si ma sɔrɔ. Hali ni Ala y'i si ganga muso b'i si tigɛ. Kojugu. Samiya ni dusukasi bɔ kɔni. Walahi. Ale tiɲɛ dɛ. Hali ni Ala ye si d'i ma muso b'i sɔrɔ ja. Siga t'a la. I fa da la. Nka n'a kɛra fila ye. Fɛngɛ bɛ ta dɔɔnin. Tiɲɛ. Lafiya bɛ na dɔɔnin. Walahi. I yɛrɛ b'a jateminɛ n'i ko ten min ka fisa. I bɛ sanga ni kɛ yen. Bon ala ko an k'an gɛn. Ayiwa o yɔrɔ fɔ dɛ. Kana yɔrɔ mɔgɔ dɔ dɛ wala wala. An balakaw bi yan dɛ. Ni karamɔgɔ min y'a fɔ a ye ko ala ko. Ko musow ka a fɔra ko cɛw ka musow kɛ kelen ye. Tiɲɛ t'o ye. Ayi a ma tiɲɛ fɔ. Ala m'a fɔ. Ayi ko musow ka cɛw ka musow kɛ kelen ye. Abada. A tɛ kuranɛ kɔnɔ. Sangare. A tɛ hadisa kɔnɔ. Ayi. A tɛ foyi la. Dɔrɔn karamɔgɔ minnu ti bamanankan mɛn. Olu y'a fɔ. Kojugu kɛ kana yɔrɔ mɔgɔ. N'o tɛ ala ye min fɔ kuranɛ a ye jɛlen la. Ani kira ye Mahamadu yɛrɛ ɲɛna. Ko cɛw a y'a tilen musow ni ɲɔgɔn cɛ. Sangare. I tilen a n'u kɛ kelen ye. Olu kuma kelen ye. Être juste ani être équitable o kelen ye. I tilen a n'u kɛ kelen ye o kelen ye. Ayi. Mɔgɔw tɛ kelen ye sa. Abada. E yɛrɛ woloden min y'a b'i ta la. Ani min y'a b'i ta la. Olu y'o kelen ye. Abada. Kelen ɲɔgɔn den o la. Ayi. A bɛɛ tɛ den ye. Mun fara. Jogo. Kojugu kɛ. A tɛmɛ ɲɛmɔgɔ. O tɛ kɛnɛ kan. Ala min y'an da. Ala ko an k'ale bato e y'a bato. Mɛ ko k'ale tɛ foyi kɛ jɛnɛ ni mɔgɔ faga kɔ. Aw kelen ala bolo wa. Abada. A bɛɛ t'ala ka danfɛn ye. Tiɲɛ. Aw mun tɛ kelen ye. Jogo. O jogo kelen b'a to musow tigɛ. A tɛmɛ ɲɛmɔgɔ a tɛ dɛ. Karamɔgɔba dɔ n delila k'o d'a ma. Ale ye dɔnnibaaba ye. A ye misi sogo faga. Misi sogo a y'a sara da. A ye sara 3 sara 4 da. Sogo sara fɔlɔ fɔlɔ. A ye dɔrɔmɛ 100 da o kan. An balakaw ka ɲɔ in lamɛn dɛ. Karamɔgɔkɛ ye sogo sara fɔlɔ ta. Ka 100 da o kan. Ka muso fɔlɔ wele k'o di muso fɔlɔ ma. Ayiwa. Ka muso filanan wele. Ka sogo sara kɛ 2 ye. Ka 200 da o kan. K'o di muso filanan ma. A ye sabanan wele ka kɛ sogo 3 ye ka 300 da o kan ka di muso sabanan ma. Ka naaninan wele sogo sara 4 400 ka di muso naaninan ma. U bɛɛ ka tigɛ sogo tobi. Kalandenw y'u sigi. Dɔw ko karamɔgɔ ko i tilen tɛ dɛ. Ayiwa. Karamɔgɔkɛ ko ne tilenna dɛ. Aw t'a ɲɛdɔn. Ne ma musow kɛ kelen ye nka ne tilenna. Lahara don bɛ segin ka ala ɲɛfɔ. Nka n b'a ɲɛfɔ aw ɲɛna aw k'a si dɔn. Tiɲɛ k'o kala kɔni. N ka muso fɔlɔ in n ye sogo sara 1 d'a ma. Kabini ne y'a furu don min. A tɛ ne fa fɛ. Ayi. A tɛ n ba fɛ. A tɛ n dɔgɔninw fɛ. Ayi. A tɛ n teriw fɛ. Nka a bɛ ne fɛ. Tiɲɛ. Bon sariya la ni muso t'i fa fɛ a t'i ba fɛ n'i b'a fɛ a furu man ka sa sariya la n'i b'a fɛ nka n'i t'a fɛ sariya ka dabila. Bon o tuma ni i b'a ci k'o kan n'i ye sogo sara 1 d'a ma a b'o sara 1 de yira ne n'ale fila su 3 heures dilan jukɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ t'a ye. Ayi. Sangare. O de la n'ale ka sogo sara kɛ kelen ye. Aa, o n'o ka kan. A ma muso filanan n y'a furu, a bɛ n fɛ, a bɛ n fa ni n ba fɛ, nka ne dɔgɔninw kuma n'a ye, wa n teriw kuma n'a ye. A bɛ sogo in yira sisan, a bɛ taa sara dɔ di dɔ di fa ni n ba ma, ka dɔ to yen, ne n'a fila don dusu kɔnɔ. N y'a kɛ sara fila. A tɛmɛ ɲɛmisɛn. N ka muso sabanan bɛ n fɛ, a bɛ n fa ni n ba fɛ, a bɛ n dɔgɔnin bɛɛ fɛ, nka n teriw kuma n'a ye. Hali ni aw bɛ yan, sogo in tɛna f'aw ka taa so sɔrɔ. N y'a kɛ sara saba ye. N ka muso naaninan bɛ n fɛ, a bɛ n fa ni n ba fɛ, a bɛ n dɔgɔninw fɛ, a bɛ n teriw fɛ, n'aw sigilen mɛnna yan, a bɛ sogo yira sisan, a bɛ na sisan. Walayi karamɔgɔkɛ ma tila kuma la fiyewu. Muso naaninan nana ko kɔcɛ ko nin ye sogo ye. A dɔgɔtɔrɔ a ta kelen kelen. Muso ko kelen ye. Ayi, tɛmɛ ɲɛmisɛn a tɛ dɛ. Muso ko kelen. Abada. Mɛ ni nin kɛ sisan, ko bonya kelen tɛ dɛ. Bonya kelen tɛ dɛ. E ma kelen de jumɛn ye? Ayiwa. E de b'i ka mɔgɔw dɔn, min ni min ka kan o bila o la. Kojugu kɛ. Min ni min ka kan o bila o place la. N'a fɔra ko muso tɛ kelen ye, baasi tɛ. Muso fila b'i kun. Muso kelen kalanna ekɔli la. Kelen ma kalan foyi kɛ. Bon, ne mago bɛ numéro la sisan. I mago bɛ Saka ka numéro la k'o wele. E yɛrɛ ma kalan. I bɛ gɛrɛ muso kalanden la. Saka bɔ a yɛrɛ. Ale b'a minɛ ka Saka bɔ a d'i ma. I bɛ Saka wele. Bon, n'an ko k'u kɛ kelen ye sisan. Ni mago bɛ Buran la, an ka gɛrɛ muso dɔ nin la dɛ. Kojugu kɛ. N'a m'a bɔ, i b'a bugɔ fo k'a faga. Kojugu kɛ, a b'a bɔ. Jaw tɛ kelen ye o. Ayi. Sangare. Min bɛ min dɔn, o ka bila o la. Min bɛ se min na, o ka bila o la. Kojugu. Kɛ kelen ye min ye, o de ye tilennenya ko ye. Bon, ni tilennenya ko don, ko cɛ kana dan sago dɔ kan ka di dɔ ma. A kana dɔ tɔɲɔ ka di dɔ ma. A kana dɔ ka nkalon kɛ dɔ ka cɛ ye. Sangare. Kana dara min na o de ye. Walahi o don. Mais min ni min ka kan, o bila o la. Kojugu. Min ni min ka kan, o bila o la. O ka kan. Muso dɔw bɛ yen, a tɛ se ka fini ko k'a jɛ fiyewu. Ayi, o ka ca. Nka a bɛ se tobili la dɛ. Kojugu. E k'a bila tobili la, a tɛ kɛlɛ fiyewu. Ayi. Nka n'i ko k'a bila finiko la jagoya la, a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ. A b'u ɲɛ bɛɛ Ni fila b'i bolo dɔrɔn, a falen. Awɔ, finikola bila finiko la. Bon, n bɛ kelen f'i ye. Musonin ninnu de tɛgɛ wuli sisan. Naamu. An bɛ yan. A bɛ ɲɛni saba kɛ. An bɛ yan. Aw. Aw. A bɛ ɲɛni saba kɛ diɲɛ na. Moriya t'o bali. Dabali t'o bali. Bali t'o bali. Waritigiya t'o bali. A bɛ ɲɛni ko saba kɛ diɲɛ na. Foyi t'o bali. A bɛ fura ɲini a la. Kelen. A ka musonin kelennin. Musonin kelennin mana bana don o don. Ko bana y'a minɛ. O baara tiɲɛna. Sangare. Ya mana sisan. Nka ne kunkolo dimi ma dɛ. Ayi, a to ten. K'a ta ka taa ko ɲɛgɛn la. Walahi n'o bana ye musonin kelen minɛ don o don. Naamu. I b'a dɔn a don ko ko bi ɲɛ nin. Baara tiɲɛna. Kelen. Musonin kelentigi. N'i ka musonin kelen taara dugu la diɲɛ don o don k'a bɛ si. A bɛ kɛ komi i ba n'i fa sara. I ka so bɛ kɛ komi nin t'i ka so. K'i foyi kɛ foyi. Hali fɛn tɛ foyi ka don i la. K'a bɛɛ ɲɛna n'i t'a wo kɔnɔ ten. Musonin kelentigi. Abiya. Musonin kelentigi. Abiya. Ni Ala y'i ci. Yala Ala ko an bɛɛ bɛ sa. Ni Ala kɔni y'i ci diɲɛ don o don k'i ka musonin kelen ka taa lahara. O y'i ka ɲɛnamaya tiɲɛnen ye. Sangare. N ka dalilu bɛ yan dɛ. A ti joona. Kira Mamuru ka muso kelen. Kadija. A fatura a ye kitabu lajɛ bani. Mamuru ye san 5 kɛ cɛgɛda la. A ma muso sɔrɔ. San 5 kira. Sangare. Munna kelen de mana sa. Pour que i ka se ka da mɔgɔ wɛrɛ la k'i b'o ta ka na. A baara bila. Tiɲɛ, wala o ka da i la. Wala o ti ka da i la. N'a ma fɔ i teri ma ye. Kojugu. A fɔ i tɛ mɔgɔ ye. Tiɲɛ. Walima e yɛrɛ bɛ siga est-ce que n bɛ se ka dennin ta u bɛ se ka dennin ninnu lamara. Allahu akbar. Musonin kelentigi musonin kelentigi ka musonin kelen mana fa. N'a ɲɛ dara muso la saki kan, a jaabi pan. Tiɲɛ. N'a ɲɛ dara dilan kan, a jaabi pan ka ji nege bɔ a la k'a fɛgɛya. N'a ye muso muso si tɛ koja ye. Ayi. Sangare. Parce que ale bɛna miiri n bɛna jɔnni dɔrɔn ka se ka ninnu ladon. Allahu akbar. O hami ka gɛlɛn dɛ. Allahu akbar. Muso cɛ o cɛ ye muso kelen ta. Musonin kelentigi. E musonin kelen walayi i bɛ sɛ minɛ k'e cɛ fa. Ka to musonin kelen ye. Muso bɛ jarabi de y'a ɲɛna. Kojugu kɛ. Walayi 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 cɛ o cɛ ye muso kelen ta. Ka fa i muso ti yafa i ma i sɛgɛn. Sangare. Ayi aw ta dɔn dɛ, minnu ka muso sara minnu ka cɛw sara b'a dɔn. Cɛw muso n'a sara ni cɛ sara ka bɔ i kun i kelen t'a bolo. I ti yafa cɛ ma. Ayi. N ka dalilu bɛ yan. A di joona. Muso bɛ kalo 4 de kɛ filiya la. Don kɔnɔ. Jɛbɛ kan. Maɲumako la. A kelenni. Hami ni tɔɔrɔ ni gɛlɛya la. Nka n'an mɔgɔ 2 don. Dɔ bɛ bɔ miiri kan. Dɔ ka limaniya wuli yɔrɔ. O dɔ ka limaniya bin yɔrɔ ye. Dɔ bɛ kasi la e bɛna taa i da sa a b'o ko si t'a la ko a si na ban o. Kosɛbɛ. A fa ta o. A bɛ ɲɔgɔn waju. Kojugu. A bɛ ɲɔgɔn bilasira. Mɛ e kelenni. Hami b'i fa. Kojugu kɛ. A dɔgɔtɔrɔ. Muso kelentigi t'i ɲɛ koyi. Ayi. Kelen tɛ muso kelentigi la. Allahu akbar. Ka waliden kelenni bɛɛ ta ka bila i ka so. A kelenni e a. Sangare. Ni nana joona. Ni ma dala ni Abidjan nana dɛ. Abidjan an ka taa. An ka taa. Muso kelen muso kelen furu. Naamu. Sababu tɛ yɛrɛ. Sangare. Ma hali mɔgɔ tɛ se ma yɛrɛ. Sangare. Kelen muso kelentigi. I burankɛ b'i nɛni. I denmuso cɛ b'i nɛni. Allahu akbar. N ka dalilu. A di joona. A tɛmɛ ɲɛmisɛn. I denmuso cɛ b'i nɛni muso kelentigi. Allahu akbar. Ni e ye muso furu sisan. A kelen de b'e kun. A ba kelen i m'a fa kun. Kuma na mɛn dɛ. Ni den y'i. Ayi ma da. An tulo b'a la. Ni b'a ɲɛ dɔn sa. C'est-à-dire ni e kelen ni e ye muso dɔ sɔrɔ sisan. Muso in a ba kelen b'a fa kun. N'o muso k'a bɛ mara dɔ ta kɛ e siɲɛ ma. Bon o tɛ jɛnɛ ye dɛ. I den nin tɛ mɔgɔ ye. I ba ye fɛn min k'i fa la o tɛ kɛ nin la dɛ. Allahu akbar. Ko kaba ba kaba fa ye ba furu. Ma se ka muso wɛrɛ furu. Ne bɛ ka muso furu. Ayi ne. I ma nɛni. Mɛ n'a y'a sɔrɔ ko e ba ka ca dɔɔni. Ni e nana k'i bɛna ko dɔ kɛ dɔrɔn. I cɛ bɛ tila k'a fɔ ko i tɛ mɔgɔ ye n'o tɛ k'i ba ye i ba kun i ba 4. E ba kun i ba 3 ye. I ba kun i ba 2 ye. I tɛ mɔgɔ ye n'o tɛ i ma k'i ba ye. Ayi kosɛbɛ a ma. Ayi ba wasa. Allahu akbar. Aa an b'u ta o. Pour que ka bonya da mɔgɔ yɛrɛ. Ni fɛn kelen ye bonya da i kan. 2 don. Naamu. O mamuli kelen. Kojugu. 3 don. An tulo b'a la. An tulo b'a la. Kira ko ni maa min ye muso kelen furu. I ni jigi 3 turu. Ayiwa. I ye denni jigi tugu. K'a fa jigi tugu. K'a ba jigi tugu. O ye tiɲɛ ye. Tiɲɛ. O tiɲɛ. Ɔ n'i ye muso 2 furu. I ye jigi 6 tugu. Muso 3 jigi 9. I ye muso 4 furu. Jigi 12. Sangare. Joli ye kalo 12. Sangare. I y'i kɛ ka diɲɛ bɛɛ jigi tugu. Naamu. Allahu akbar. Muso naanitigi kun ka nɔgɔ diɲɛ ni lahara bɛɛ ka tɛmɛ muso kelen. Allahu akbar. Baara wulila. Mɔgɔw bɛ k'a fɔ juguya n'o tɛ o fɛn tɛ. Baara wulila. Yɛlɛma foyi tɛ. Sangare. Ayiwa. A ka nɔgɔ a kana a yɛrɛ t'u bolo. Musow mago bɛ min na aw la ne b'o dɔn. K'a nɛgɛ fo k'a kɔrɔ. N'i kɔrɔla sa ko cɛbakɔrɔ i si jɛ. I si jɛlen kɔrɔ ta tiɲɛnen i si balen kɔrɔ. I bɛna i den bila ta. Sangare. K'a bɛn ka kɛ kuma dɔ la a y'a ta ta kuma la. Kojugu. Ne tɛ a bɛ nimisa dɛ. An b'u ta ɲina. Ayiwa a kɔni k'a ta ta kuma la. Caman bɛ ka bɔ k'an n'a ta yan n'o b'a fɔ ko karamɔgɔ yɛrɛ ka kuma ne ko ne yɛrɛ ka kuma tɛ dɛ. Sangare. A dɔgɔtɔrɔ. Ayiwa baasi tɛ dɔ ko ko ye si dɛ. Alhamdulilah. An kɔni bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye bi tiɲɛ yɛrɛ la an nisɔndiyara kosɛbɛ. Dugawu bɛ minɛ o. Nka an kɔni bɛ min ɲini denmisɛnw fɛ. A ye muso furu kuwa. O ka kan. Bana min nana sisan ko coronavirus. A ma se an fɛ yan. Ayi. Tiɲɛ tɛ. Minnu ko k'a b'anw fɛ yan tiɲɛ tɛ nkalon don. A bara ti joona. O dungew ni fɛnw ye. Kana yɔrɔ mun. O b'a mankan don tiɲɛ tɛ. A walawala an ka taa. Nka n bɛ yɔrɔ min na sisan. Américain minnu sara maa 100,000 ni kɔ. O bɛ se ka sabali la yan. Ayi. O tuma ni nanzaraw t'an fɛ u bɛ fɛ an ka ban. An ka muso caman furu ka den caman sɔrɔ an ka caya. Kojugu kɛ. I jugu t'i fɛ e yɛrɛ t'i yɛrɛ fɛ. Aa a kɛra ɲani filɛ ye. Sangare. Amérique du dɔw banna pewu. Pewu. K'a mɔgɔ bɛɛ sa. Tiɲɛ. Faransi du dɔw banna pewu. Tiɲɛ. Espagne b'o cogo la, Malta b'o cogo la, Italie b'o cogo la. Walahi. Chine b'o cogo la. Tiɲɛ. Mais i b'a sɔrɔ Faransi jamana kɔnɔna na. Den 3. Cɛ den 3 ye. Cɛmanin kelen musonin 2. Musonin 2 ni cɛmanin kelen. Sangare. N'a fɔra ko maa 800 ka sa olu la diɲɛ don o don. O tɔ bɛ to bilen. Dɔw ka du bɛ ban. Voilà. Bon tubabuw t'an fɛ. N'an yɛrɛ de kan k'a ɲini sa an ka caya. An ka k'an yɛrɛ fɛ. Tubabuw ko k'olu tɛ siran mori ɲɛ. U tɛ siran suba ɲɛ. Nka u bɛ siran mɔgɔ de ɲɛ mɔgɔ min ye jamatigi ye. U tɛ siran suba ɲɛ. Ayi ko tubabuw tɛ siran dalilutigi si ɲɛ. Mais jama camantigi k'u bɛ siran o de ɲɛ. Sabu jama caman na subaw b'a la. Fɛn b'a la fɛn b'a la. Yo kan'o fɔ dɛ. An bɛɛ b'a la yan. Ayiwa hali jama yɛrɛ la dɔw bɛ kɛ yan. Mun mun dɔn. Sangare. Allahu akbar o kojugu. Donc maintenant n'an cayara an bɛ se. Tiɲɛ. Chinois ye pɔn dɔ dilan kulo 50. U ka pɔn kulo 50. Allahu akbar. U bɔra ka waso diɲɛ bɛɛ la k'olu ka jama de ka ca. K'o ka ca dɛ. A ye den caman ɲini n'a ye den caman sɔrɔ gɛlɛyaw b'u ɲini. N'i nana diɲɛ na i ma wari sɔrɔ i ma mɔgɔ sɔrɔ hali kun kan. Aa kɛra sɔrɔ ye. Belebele. E wari t'i bolo mɔgɔ t'i bolo e ka ɲɛnamaya bɛ mun. Aa a lakale man di. N'i ye denmuso caman sɔrɔ diɲɛ bɛɛ b'i bonya. Kojugu kɛ. I denmuso kama. N'i ye denkɛ caman sɔrɔ diɲɛ bɛɛ bɛ siran i ɲɛ. I denmuso kama. I denkɛ kama. I denkɛ kama. Donc denkɛtigi siran bɛ k'i ɲɛ. Denmusotigi bɛ bonya. Kojugu. Bon ni kelen y'i jɛ hali bi i ma dafa dɛ. Ayi. Fo k'a caya de a y'a caman kɛ. Ka kan. Bange kɔlɔsi a ye bange bila ka jigin. Kojugu. San o san den dɔgɔ da kɛ. Npogotiginin yɛrɛ muso denmisɛnnin yɛrɛ bananda bana t'i la den t'i kɔrɔ kɔnɔ t'i la o marali ye tiɲɛni ye. Kojugu. O ye nafolo tiɲɛ de ye. Sangare. O man ka kojugu yɛrɛ. O ye nafolo tiɲɛ ye. Tiɲɛ. O bɛna an ka nafolo tiɲɛ dɔrɔn. Dɔgɔtɔrɔ. E bana t'i la kɔnɔ t'i la den t'i bolo sini a kuma nɔgɔyara. Furu f'a ka furu. Sangare. Ale kun ka bin san i fari ma o wari la o ka san nin ye. Ni balo nafa bɛ yan. Ayi. Ni balo bɛ min na n b'o fɔ mɛ ni bana t'i la i baloli nafa t'i sa. Ayi. Muso ka denwolo kuma de bɛ yen. Kojugu kɛ. A kana tulo kɛ. N'a ye tulo kɛ dɔrɔn an b'an ka du tiɲɛ an yɛrɛ ye. Tiɲɛ. N'an ye den caman sɔrɔ sira bɛ k'an ɲɛ. N'an cayara an bɛ se fɛn caman na. Siga t'a la. Wa n'an cayara. Pour que ka se k'i lafaamu sisan. Naamu. Ni mɔgɔw cayara yɔrɔ o yɔrɔ. Gɛlɛya bɛ kɛlɛ ye. Kojugu kɛ. Kelen an ka mobili ninnu filɛ sisan. Mɔgɔ 5 bɛ don a kɔnɔ. Tiɲɛ. Ni kilimu tɛ mobili fitinin min na. Mɔgɔ 5 b'a kɔnɔ. N'i y'a vitiri bɛɛ gun sanfɛ. Funteni in na. Tile ka farin dɛ. Tiɲɛ. Mɔgɔw bɛ wɔsi a kɔnɔ. Walahi. I b'a sɔrɔ mɔgɔ 5 in na bɛɛ bɛ wɔsi k'a to k'u jɔ. Tiɲɛ. Donc mɔgɔw ka tɔɔrɔ tɛ kelen ye quoi. Ayi. Fɛn dɔ bɛ yen a tɛ kun dɔ la n'o ma kun min na dɔrɔn e de kun dɛ. Siga t'a la. O de kun min ye mɔgɔ lafiya sira ye. Tiɲɛ. Mais i b'a sɔrɔ e ni ne bɛ se ka to o ko la ka sanga kɛ nka n'an cayara dɔ de tɛ jigin o ye. Ayi. Ni mɔgɔw cayara dɔrɔn gɛlɛya bɛ kɛlɛ. Tiɲɛ. Ma ka A ɲi. kana yɛrɛ to u bolo dɛ. Ayi an A tulo y'o b'a la. furu furu k'i bonya k'i fɛrɛ. N'i ma muso caman ta i tɛ bonya. Abada. An b'u ta. Wa n'i ye muso filanan ta. I muso kɔrɔlen don o don a bɛ to k'i fɛrɛ fɛrɛ. K'a den k'i fɛrɛ. Ee cɛkɔrɔ ninnu wa. A bɛ kɛ komi i bɛ fari quoi. Ɛ wajibi kɛ. I bɛ nɔrɔ a ɲɛna. I fɔ mana dɔɔnin. I nɔrɔ k'i nuguya k'i fɛn dɔɔni k'i cɛ ɲɛ dɔɔni. Ka i yɛrɛ farikolo bɛ bɔ a cogo la. Mais don o don e mana taa yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ nin ta de kɛrɛfɛ e ye mun ye. Foyi. N ye su fila kɛ yɛrɛ. Sangare. Ayi a b'u ta ɲinɛ. N'a fɔra i ɲɛna denmisɛnnin dɔ bana t'i la foyi. E de se yen wa. Ayi. Furu kun ye furu kafoɲɔgɔnya min ye n'o se tɛ cɛ min ye a ka muso furu. O kɔrɔ ye ni cɛ min man kɛnɛ cɛya la muso furu ye haramu ye kan hali ni diɲɛ wari bɛɛ b'i kun. Hali ni foyi t'i kun cɛ la n'i ka kɛnɛ sariya b'a fɔ i ka furu kɛ. Kojugu kɛ. Awɔ ja wariko tɛ o. Ayi. Maa ti maa balo sa. Ala de ye niw da a bɛ niw balo. Dɔgɔtɔrɔ. Président den ma fatu wa. Tiɲɛ. O kɔn o kɔn nɔ yan. Ayi. Wariya tɛ. Fantan den ma fatu wa. O bɛɛ ye waatiw de ye o. Tiɲɛ. Ala mago tɛ maa si la. Abada. A ye to an ka wari ɲini. An ka muso ɲini wa an ka denw ɲini. O ka kan. A caman. An tulo b'a la o. Mais fɛn min ye ka cɛw fa den tɛ ka sɔrɔ. Ni mun ye. Ee. Ayiwa. Ayiwa. Alimɛtini sɔsɔ b'a bɛɛ bolo la. Ayiwa. Kira muso dɔw kulo y'a bolo. O bɛ caro o minɛ. Alimɛtini nin a bɛɛ bɛ caro. Ɛ dɔ ye alimɛti don a cɛ ɲɛna ma. Ala nana garisɛgɛ sɔrɔ tuma dɔ la ni Ala ka ko ye. Den nana ni alimɛtini a tɛgɛ kɔnɔ. A caro la. Ala mago tɛ mɔgɔ la dɛ. Ayi. A ma kira sallallahu alaihi wa sallam. A ye fɛn 5 min fɔ. N'o ye wajibi bilen ye cɛ ni muso kan. A 5 nan n'o ye laban ye. Ko furu kafoɲɔgɔnya kɛcogo ɲuman ka tɛmɛ cɛ ni muso cɛ. Ala. Baara bɛɛ cɛ. Kafoɲɔgɔnya kɛcogoya ɲuman. I y'o fɔ kun wa. O ka tɛmɛ hali ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa. Wa nin yɔrɔnin na. N b'a ɲini an badenw fɛ n ka kasɛti dɔ bɛ yen. A bɛ f'o ma ko den ɲuman wolo izini. Tiɲɛ. Kasɛti nimoro 4 don. Kojugu. An b'a ɲini yamɔgɔw fɛ ni sɛbɛn min ye bɛɛ k'a ɲini k'a lamɛn. A b'an kun. Kasɛti 4. A ko ka sɔrɔ. Kosɛbɛ kɛ. Kafoɲɔgɔnya kɛcogoya bɛɛ. Tiɲɛ. Gundo o gundo b'a la. Ani den sɔrɔ kumaw. Kɔnɔ ta ɛriw. A bɛɛ. A bɛɛ b'a kɔnɔ. A gundo bɛɛ b'a kɔnɔ. Kojugu kɛ. A tɔgɔ ye ko den ɲuman wolo izini ni mɔgɔ bɛ den qualité min na. E bɛ fɛ ka kɛ président den de ye wa? E bɛ fɛ ka den ɲuman de wolo wa? E bɛ fɛ ka karamɔgɔ dɔ de wolo wa? E bɛ fɛ ka ministre dɔ de wolo wa? E bɛ fɛ i den ka kɛ sogo ni mɔgɔ fagala ye wa? A bɛɛ b'a kɔnɔ. Kojugu. Min ka di i ye o ta. I b'o bitɔn si. A dɔgɔtɔrɔ. N'a y'a lamɛn an k'a ye. Kojugu. Ɔ n'an bɔra yen sa. N bɛna fayida dɔ di an balakaw ma. An balakaw b'u tulo majɔ. Ayiwa u tulo b'a la o. A ka garibukɛ Jasili ni Ali Sangare don. Ne bamuso tɔgɔ kun ye Awa Sidibe. Tiɲɛ. A fatura. Nka waati min na n'a ka fatuli surunyana. A y'an ka dugu musow wele a k'u ma. Ko ale bɛna fura dɔ di musow ma. K'u k'a minɛ. Ko musow bɛ taa moriw fɛ ka cɛ dabali. K'o t'a solution ye. Ayi. Ko musow bɛ taa somaw fɛ ka cɛ dabali. K'o t'a solution ye. Abada. Musow bɛ cɛ kɛlɛ ni daburu sɔngɔ ni ɲɛŋuntigɛ ye. K'o t'a solution ye. Ayi. Musow bɛ minɛnw ta ka sauter. K'o t'a solution ye. Abada. Ko ale Awa bɛna solution laban fɔ musow ɲɛna. Ka kan. Ko ka taa. Tiɲɛ. Solution laban. Ayiwa. A k'u ma o don ko mun m'an faamu. K'a tɔgɔ ye ko cɛminɛ fura. Naamu. Nka faamu ka gɛlɛn dɔɔnin. E m'an balakaw mankan dalen. An balakaw bi yan u k'a lamɛn. Ne ba Awa Sidibe k'u ma. A ko di. K'a bɛna kilisi sen fila fɔ. Tiɲɛ. Ko ni muso o muso sera k'o kɛ. Ko walahi i bɛ diɲɛ sɔrɔ i bɛ lahara sɔrɔ i ta i cɛ. Sangare. Hali ni cɛ ye muso 100 furu e kelen ta. Kojugu. Ayiwa. N bɛna kilisi fɔ. Nka n bɛ fɛ an balakaw k'a fɔ nɔfɛ. Cɛw a y'a tulo ma da a k'a lamɛn. A bɛna dɔnni min sɔrɔ n kɔnɔ bi. A ka bon dɛ. A ka du bɛ jɔ bi. Ni nin kilisi in ye ni muso y'a kɛ. Tiɲɛ. An balakaw an ka taa fɛ. N b'a fɔ a bɛ segin a kan nɔfɛ. Bisimilayi. An ko sara dɛ. Bisimilayi. Bisimilayi. Ayi ko. A muso an ka taa. Bisimilayi. Bisimilayi. Cɛ ko n ka nin kɛ. N b'a bɛɛ kɛ. Cɛ ko n ka nin to yen. N b'a bɛɛ to yen. Ne ko Ala. Ne ko kira. Ɔ ne y'a bannen fu. Dɔgɔtɔrɔ. Dɔgɔtɔrɔ. Nin ye cɛminɛ fura ye dɛ. Kojugu. K'a minɛ k'a don i kama kɔrɔ ɲɛnɛ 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 ɲɛnɛ. Kojugu. Walahi hali ni cɛ wulu ye. A b'a to i ta la. Walahi kuma ka ɲi. Kilisi jan tɛ koyi. Ayi. Ko bisimilayi. Cɛ ko n ka nin kɛ. N b'a bɛɛ kɛ. Cɛ ko n ka nin to yen. N y'a bɛɛ to yen. Ne ko Ala. Ne ko kira. Walahi n'i ye nin to. I ni cɛ tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ sa. Ayi. Bana bɛɛ bɛ yɔrɔ in na. Mɛ n'i y'a ye a tɛ ka se ka bɛn. A ko e ka min don e k'i tɛ. A ko ka min kɛ e k'i tɛ. A bɛ se ka bɛn cogo di? Abada. N ko cɛ ye ngɔrɔngɔ de ye. N'a y'a kunkolo kɔrɔta i bɛ bere bila. Nka a b'a daji k'i ɲɛna dɛ. Ni cɛ dimina muso kan ka jigin de. N'anw ka muso ni cɛ dimina olu k'u kɛ ka dimi. Aa an bɛ juguya ta sa de. An balakaw a y'a nisɔndiya. A ye cɛw pɛrɛ pɛrɛ. A ye cɛw tare tare. A y'a nisɔndiya cɛw kɔrɔ a ka yafa u ma a ka dugawu kɛ cɛw ye. A seli o seli. N'o kɛra ɲinifɛn ye min ye o bɛ sabati. N'i y'a ɲini Ala fɛ furu in Ala k'a barika. Furu in Ala k'a kisi. Furu in Ala k'a taga. Dugu in Ala k'a kɔrɔta. Samiya Ala k'a ja. Kira bonya kama. N tɛ bɔ kuma na fiyewu fo an ka kalan bila. Minnu ka baara ye forodon ye. Yan y'anw ka dugu de ye Banuŋɔ. Anw ka balo bɛ sɛnɛ de la. Forodonna ye kafiri ye hali ni fa don. Subaga bilen mɔgɔ sogo ɲiminɛ ye kafiri ye. I y'o fɔ ko wa? I y'o fɔ. Kana fɔ dɛ. Anw bɛ yan nin bɛ yan dɛ. Kana fɔ dɛ. Kɛnkɔnɔ bi yan. Suya bi yan. Forodon bi yan. Janfa bi yan. E wa a bɛɛ bi yan dɛ. A bɛɛ b'anw fɛ yan. Alahu akibaru. Banuŋɔkaw sera ka ɲɛ sɔrɔ min na o kɛra dabalijugu ye. Alahu akibaru. N'anw ye suya kɛ k'an ka forow dilan. An ka foro ɲɛna. U bɛ k'an ta. N'an ye suya kɛ k'an ka du ci wale du ci. U bɛ k'an ta ka hiji la. ni juguya ni ɲɛngoya. An jɔnni b'u bolo k'an ta ka hiji la. Sangare. Den ni bɔnɛ ntɛnɛn. Karata b'a sɔrɔ faso la. K'o bɛɛ Ala nɔ ye. Tiɲɛ kuma ka ɲi. I b'a dɔn yɔrɔ ko baasi bɛ yen o. Walahi. Baasi wɛrɛ tɛ dɛ. Dabalijugukɛla. Sangare. An b'a ɲini baaradugukɛlaw fɛ. U ka jisuma dɔɔni kɛ koliji la. O ka kan. Yan y'an ka dugu de ye o k'a to an ka foro ka ɲɛ sa. Tiɲɛ. An ye musow furu sɛnɛ la yan. Walahi. An ye duw jɔ sɛnɛ la yan. Bɔn n'a fɔra anw ka balo ye sɛnɛ de ye. Ko mɔgɔ dɔ ka taa sɔrɔ bilen don dɔ ka foro la. O tigi bɛ n'i jɔ misiri la k'ale ye silamɛ ye o kafiri de ye. Forodonna ye kafiri ye. O don. Subaga mɔgɔ sogo ɲiminɛ ye kafiri jaramɛden ye. Kana fɔ dɛ, o fɔ man di dɛ. O yɔrɔ fɔ man di dɛ. Ko subaga ma nɔgɔ dɛ. N bɛ nin fɔ sisan ka mobili ta sisan ka taa jɔ la sisan. Ka tugu a ko kɔnɔ hali n tɛ se ka sɔrɔ yan. Sangare. Foyi tɛ yen. Bɔgɔ tɛ bɔda la. Rien n'est rien, rien ne peut rien, rien ne sert à rien sauf Allah le Tout-Puissant. Sangare. Foyi tɛ foyi ye, foyi tɛ se ka foyi kɛ. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sangare. U tɛ se n'u bɛ se yan n m'a sɔrɔ a banna yɛrɛ. Ɔ n'a y'a sɔrɔ ni dalilutigi dɔ b'a fɛ yan wa kɔrɔbugudaw la yan min bɛ mɔgɔw fa ne tɔgɔ ye Ali n ba tɔgɔ ye Hawa n fa tɔgɔ ye Daramani ni n mago bɛ dɔ wɛrɛ la n b'o d'i ma ni mori sera ka n kunkolo dimi 10,000. Kunkolo dimi dɔrɔn. Ayi dalilu tɛ yen quoi ne ye dalilu cɛ mori de ye. I kɛra ne fɛ o ye kungo ye i ma kɛ ne fɛ o ye kungo ye ne mago t'i la ne jigi t'i kan. Ne tɛ fugari ye ne ka dɔnni bɛ n balo ne tɛgɛ fila bɛ n balo ne jogo bɛ n balo. Karamɔgɔ minnu ye forokɛ don balocogo ɲini kama anw tɛ. Minnu ye wari di Ala kama Ala k'aw sara minnu y'a di ne ma di Ala kama n'a minɛ. Anw nana pasema caman an bɛna taa o cogo kelen la kun Ala kama baarakɛla don. Jaja dakuruɲɛ fila min filɛ n bolo o de ye nin ye. An bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ. K'a ɲini Ala fɛ fu Ala ka barika. An b'a ɲini jama in fɛ an bɛɛ ka jɛ ka kulu kana ɲɔgɔn fɛ siɲɛ 3. O ka kɛ barika ye an balimakɛ ka furu la. A ka se ka den caman sɔrɔ ɔ n'u ye den caman sɔrɔ sen u k'o tɔgɔ da. Sajaja. Sajaja. Wala u ka k'u tɔgɔ da n na. Ayiwa baasi tɛ. N'o tɔgɔ da n na u b'u wajuli kɛ o bɛ wajulikɛla ale. A b'a bara ci yan. Donc a bɛ ŋɛɲɛw siri an bɛ kulu kalan ɲɔgɔn fɛ siɲɛ 3. O ka kan. Walasa barika ka don furu in na a ka kisi furu in ka taga. Muso ka karaba cɛ ye an b'o bɛɛ ɲini Ala fɛ. Cɛ ka wari caman sɔrɔ ani cɛ ka fɛngɛ ko ninnu. Fo ka taa se fɛngɛ ma. A ye ŋɛɲɛ muso filanan ko la i b'o ŋɛɲɛ siri fɔlɔ ye. Filanan ko i b'o ŋɛɲɛ siri sabanan ko a ŋɛɲɛ siri naaninan ko a siri naani mana k'i bolo olu marali fanga n'a se o siri. Wa ni muso min ye ŋɛɲɛ siri k'i cɛ kana dɔ wɛrɛ sɔrɔ an ti bɔ yan fiyewu fɔ Ala ka fɛ. Dɔw bɛ ne ni yan lajɛ a dɔw minnu ma dɛ. N'an taara jɔya kɔni i bi gɛlɛya. Ala ka koɲɛ nɔgɔya. Bɛɛ ka ŋaniya siri. Bisimilahi rahmani rahim. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bisimilahi rahmani rahim. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bisimilahi rahmani rahim. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad. Lahu kufuwan ahad. Ala ka furu in barika Ala ka furu in kisi Ala ka furu in taga Ala ka mɔgɔ minnu ye muso cɛ dɛmɛ ani mɔgɔ minnu ye furusomɔgɔw dɛmɛ ni dɔrɔmɛ 20 dɔrɔmɛ 10 ni hakilila ɲuman ye Ala ka bɛɛ sara ni hɛrɛ ye mɔgɔ o mɔgɔ ka dɛmɛ ye an sɔrɔ ye Ala k'a bɛɛ mago ɲɛ Ala k'a bɛɛ mago ɲɛ Ala k'a bɛɛ mago ɲɛ jamana k'a kisi jamana k'a taga jamana k'a kɔlɔsi kira bonya kama maa ɲumanw kama sallallahu alaihi wasallam. A bɛ ŋaniya siri sisan an bɛ fatiya laban ta a n'o kɛra garibukɛ bɛ sira ɲini. Kosɛbɛ. Ee a ye sabali a ye sabali dɛ sini an bɛ wajuli la sini fɔ a tɔgɔ de fo Bamakɔ kɔnfɔn. Fɔ kɔnfɔn. Sini an bɛ taa fɔ wali la kɔnfɔn. An bɛ kɔnfɔn an bɛ taa wuli si an bɛ so ko. Ala ale ye. Takbiru. Summa takbiru. Cɛ jamu ye Tarawele mɛ n t'a tɔgɔ a tɔgɔ de a tɔgɔ ye Mulakɔ. A tɔgɔ ye Mulakɔ ka ɲi a jamu ye Tarawele. Ayi muso ko ninnu bɛ teliya o. A kɔni a kana tuli. An bɛɛ b'a ta kalo kura. Kana bila ka mɛnɛ. Ayi Ala ka ko nɔgɔya. An bɛ kɔnɔ sigiri da kalo kura fo k'a sɛgɛn. Bɛɛ ka ŋaniya siri hami min bɛ min na bɛɛ ka ɲuman miiri. U b'o kɛ. An n'o kɛra an bɛ sira di karamɔgɔkɛ ma. Amin. Bisimilahi rahmani rahim. Amin. Alhamdulilahi rabbil alamin. Amin. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amin. Minnu bɛ ka fotota kɛ, u ka na kelen kelen.